5 san 2024 aw bisimilay Mali kunnafoni jabarani kan bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya la bakuruba kunnafoni ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo kana se dɔgɔkun laban o yɛrɛ kɔni ma. An bɛna kunnafoniya olu daminɛ ni an ka fanga tigilamɔgɔw ka kunnafoniya kɔnɔna ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la CNT ale ɲɛmaaba Maliki Jawo ale bɔla ka kunnafoniya o yɛrɛ kɔni bila ko ni Ala ye tɛnɛ nata o yɛrɛ kɔni yira na. Octobre kalo tile 7 san 2024 kɔnɔna na ko u yɛrɛ kɔni bɛna u ka cérémonie solennelle ko o yɛrɛ kɔni kɛ CCB ale kɔnɔna na nɛgɛ kanɲɛ 16 waati. A y'a yira k'a fɔ ni Seyita ko u yɛrɛ kɔni bɛna kuma datu. A yira k'a fɔ ko ni Seyita ko u yɛrɛ kɔni bɛna u datu u ka baara caman na i n'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye jamana lakanani ani jamana basigili ye. O yɛrɛ fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni bɛna u datu ni Ala ye san 2025 nata yira na fɛn min yɛrɛ kɔni o sɔrɔ ko olu ɲɛnɛbɔli. Alliance des États du Sahel ale yɛrɛ kɔni jɛkulu expert bɔla ka ɲɔgɔn dalajɛ o yɛrɛ kɔni kɛ nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni u yɛrɛ kɔni tile 2 kuma ɲɔgɔn o yɛrɛ kɔni kɛ. A yirala k'a fɔ ɲɔgɔn dalajɛ o yɛrɛ kɔni kun cɛla alamisa don octobre kalo tile 3 san 2024 kɔnɔna na hôtel Salamu ale la. O y'a yira k'a fɔ ɲɔgɔn dalajɛ yɛrɛ kɔni ɲɛmaya ko u yɛrɛ kɔni y'a ta k'a di maa min ma o de Dawudi Ali Mohamed a ɲɛmayaba o kun tala k'a di u ma. A yirala k'a fɔ tile 2 ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u datu baara caman o yɛrɛ kɔnɔna i n'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye passeport diplomatique min ni ale yɛrɛ kɔni kan ka bila sen kan Mali Burkina ale ni Niger ni ɲɔgɔn cɛ u yɛrɛ kɔni u datu olu kuma olu caman na. An bɛ to an ka lakana tigilamɔgɔw olu ka kunnafoniya kɔnɔna na. Nin dɔgɔdon in na kunnafoniya olu yɛrɛ kɔni bɔla ka yira k'a fɔ ko ni Ala ye tɛnɛ nata yira na octobre kalo tile 7 san 2024 kɔnɔna na an ka lakana tigilamɔgɔw u bɛna wuli ka jɔba o yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin ka militaires ma. O y'a yira k'a fɔ kiosque minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ ka militaires olu yɛrɛ kɔni masurunya la ko u bɛna wuli ka jɔ kɛ ka olu bɛɛ lawuli ka bɔ yen nɔ. Wuli ka jɔ in o yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ kun min kama o de walasa lakana ani basigi u bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na. Octobre kalo tile 3 san 2024 kɔnɔna na ministre de l'industrie et du commerce et du ministre de l'économie et des finances olu ka bolo di ɲɔgɔnma o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na olu bɔla ka papier dɔ ko o sɛbɛntiya. O y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye balofɛn dɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la si ni ale b'ola tiga ale ni fɛn min yɛrɛ kɔni soja ani sejam ye ko o yɛrɛ kɔni bɔli ka taa jamana kɔ kan ko u yɛrɛ kɔni bɛna ɲɔgirini ko la fɔ wagati dɔ o yɛrɛ kɔni masurunya la. Journée mondiale de l'enseignant o yɛrɛ kɔni bɛnna bi sibiri ma octobre kalo tile 5 san 2024 don min bolodalen no k'a di kalanmɛtiriw olu yɛrɛ kɔni ma. O hukumu de kɔnɔna na a yirala k'a fɔ kalanmɛtiriw u yɛrɛ kɔni nafa ani u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kalanko ale kɔnɔna na. Wagati ko ale kunnafoniyaw kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la samiya a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Bamakɔ ale yɛrɛ kɔni fleuve du Niger ko o yɛrɛ kɔni ji ko u fanga yɛlɛla kosɛbɛ ka ani fɛn min yɛrɛ kɔni Mopti tɛ ko a ji yɛrɛ kɔni fanga ko o yɛlɛla kosɛbɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min yɛrɛ kɔni bila ye kabi samiyɛ daminɛ fo kana se an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ samiyɛ sanji ale yɛrɛ kɔni kɛlen don ka tiɲɛniba o yɛrɛ kɔni kɛ bilakaw olu fɛ yen nɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ kunnafoni olu yɛrɛ kɔni bɔla ka yira k'a fɔ maa caman o yɛrɛ kɔni tɛ bila tuguni ka sababuya kɛ ji o yɛrɛ kɔni dɔ la u ka lamini bɛɛ lajɛlen na min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye ka to duguden bɛɛ o yɛrɛ kɔni bɛ ka wuli ka dugu bala ka wele ko o bila fanga tigilamɔgɔw ma halisa ka sababuya kɛ u y'a yira k'a fɔ kalan wuli o yɛrɛ kɔni tɔ man ja tuguni ko kɔni kalan o yɛrɛ kɔni wulila ka olu to nin cogo in na ko a yɛrɛ kɔni bɛna kɛ gɛlɛyaba ye u ka marabolo ma. An bɛ taa Mayina sira min ni ale yɛrɛ bɛ bɔ Mayina ka na Bamako fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka yɔrɔ min ni ale bɛ tɛmɛ Tanbaga o yɛrɛ kɔni fɔ u y'a yira k'a fɔ ko o sira in yɛrɛ kɔni b'a la ka dilan ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye bolili o sira in kan ko o yɛrɛ kɔni jɔlen don an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka yira k'a fɔ ko sira dilanna ninnu ko olu yɛrɛ kɔni kun ye sira dilan ko o yɛrɛ kɔni jɔ ka a bɛ wagati damadɔ o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ bɔ ka sababuya kɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ye lakanabaliya o yɛrɛ kɔni ye o tɛmɛnen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ ko ni Ala ye dɔgɔkun nata o yɛrɛ kɔni yira na ko sira dilan in ko a yɛrɛ kɔni bɛna daminɛ tuguni ko ka sababuya kɛ ko a kun bɛ wagati damadɔ o yɛrɛ kɔni bɔ ko bolimafɛnw ko u yɛrɛ kɔni kun bɛ se ka mɛn sira in yɛrɛ kɔni kan ka sababuya kɛ a tiɲɛni kojugu ye ko nka ko u yɛrɛ kɔni bɛna a baaraw olu daminɛ ni semaine in na.
Kasangani Fondation Hirondelle aleni Alasia TV olu ka bolo di ɲɔgɔnma kɔnɔna a yirala k'a fɔ olu tala ka taa formation dɔ o yɛrɛ kɔni sigi sen kan Tombouctou ale marabolo kɔnɔna na formation yɛrɛ kɛla maa minnu kun o de ye maa minnu ka baara o bɛnnen don kunnafoni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la teleso ale ni radio so wa yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɛ ka formation kɛ u kun min kama walasa u yɛrɛ kɔni bɛ se ka taa ja o yɛrɛ kɔni ta kɛlɛkɛyɔrɔ olu la cogoya min na. Alamsadon Octobre kalo tile 3 san 2024 kɔnɔna na Gabukaw olu fɛ yen nɔ muso ale ni denmisɛnninw ka direction régionale o yɛrɛ kɔni bɔla ka wuli ka jɔ o yɛrɛ kɔni kɛ ni UNICEF ye walasa fɛn min yɛrɛ kɔni sifina ka denmisɛnninw olu ka kɔn ka furu o bɛ se ka bali cogoya min na. ɲɔgɔn dalajɛ in o yɛrɛ kɔni kɛnɛ kan u yɛrɛ kɔni u datu kuma caman na i n'a fɔ sifina ka denmisɛnninw u yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɔlɔlɔ minnu sɔrɔ kɔn ka furu la. Kunu jumadon Octobre kalo tile 4 san 2024 o yɛrɛ kɔni bɛnna polisiw olu ka anniversaire ma o y'a yira k'a fɔ ɲinɛta o yɛrɛ kɔni bɛnna u ka anniversaire ta ko 64 o yɛrɛ kɔni ma. An bɛ taa kɔkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Côte d'Ivoire a yirala k'a fɔ Côte d'Ivoire jamana ale yɛrɛ kɔni bɔla ka plainte dɔ o yɛrɛ kɔni bila Robert Bourki ale contre la ka sababuya kɛ a ka kumakan dɔw ye kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka yira k'a fɔ kabi san 2010 kɔnɔna na jamana ɲɛmɔgɔ kalata min o yɛrɛ kɔni kɛla ko Robert Bourki ale yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko tricherie o yɛrɛ kɔni kɛla kosɛbɛ Alassane ale ni Bago o yɛrɛ kɔni furancɛ la ko Alassane ko ale yɛrɛ kɔni kuma jamana ɲɛmɔgɔya kalata in ka a yɛrɛ kɔni kuma se sɔrɔ a la ko nka k'u yɛrɛ kɔni y'a bɔsi Bago la ko ka a di Alassane ma o yɛrɛ de kɔni kɛla sababu ye k'a to Côte d'Ivoire ale yɛrɛ kɔni bɔla ka na plainte bila a contre la. Amita République démocratique du Congo ale la a yirala k'a fɔ nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔni kɔnɔna na baton dɔ ale bɔla ka yɛlɛma ni maaw ye min yɛrɛ kɔni kɛla Lac Kivu ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ baton yɛrɛ kɔni dafirila ni maa minnu ye ko maa 23 ɲɔgɔn kɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɔnɛna u ni na an bɛ Ala deli bada ne ma Ala k'a di u ni alisilamɛsu bɛɛ lajɛlen ma ka an yɛrɛ ɲɛ kan ta don kɔnɔ. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa États-Unis a yirala k'a fɔ nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔni na États-Unis ale sidi yan fan fɛ ko ouragan dɔ o yɛrɛ kɔni wulila olu ka marabolo kɔnɔna na min yɛrɛ kɛni kɛla sababu ye k'a to so caman o yɛrɛ kɔni cɛna ka maa caman ko u bɔnɛ ani na o y'a yira k'a fɔ maa min yɛrɛ kɔni bɔnɛna ani na an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan ko o yɛrɛ kɔni bɛ taa maa 150 ɲɔgɔn kɔ la ko nka halisa u yɛrɛ kɔni b'a la ka ɲinini olu yɛrɛ kɔni kɛ maa minnu bɔnɛna u ni na walasa ka se ka olu ye an bɛ Ala deli Ala ka an kisi nin gɛrɛgɛrɛ suguya ninnu ma. Ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli bɛ an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw minnu sɔgɔlen don an na toujours an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen aw k'an bɛɛ sini ni Ala man ka jɔn na.